triple hotepo faso jo kene kulu sabana kulu de mbela jene folino kulu nyema bafo kone trawri fumbe shiri jara trawri fumbe blongoro jara trawri fumbe buya ifumbe jo kulu bali yiriba damile myanga di ifumbe manifa fere samake jiuti kita karamogo ban felele ifumbe Marshal Samake firana 4G marakaba magane force tranquille bafa fomba ifumbe Viking Bulimen ifolindo keletiki général konate muso de jabate ifolindo écrivain de la savane Vecha ninyina bora jakma bita ifolindo Ablaye Zorme ifumbe Musafa ifumbe kankoro manyamando Traoré Papa Traoré Ba Traoré Dana Lamni Traoré Turba Traoré Masamba ni Traoré bela jele ifolindo ili frère Abukina ifolindo kanga kulu makoro fo tonto siru cham toto biton kulibali ka bela jelin fo anga makoro yiriba suma ba bamana matiki Traoré fombe kanga muso bangana fo tanti waraba jalo la tigresse écrivain de la savane ifolindo muy ifombe zi ifombe waraba jalo ifombe kamsuko bela jelin folindo ko hotepa triple hotepa kasigi kado kene konnana bi baro dakun dobe ambulo ka kenyani ni nyangmanye we jumeni mundila moko chaman ko ako lutti mi flesi nani no yi révolution mi flesi nani ko anga segi yere yama anga ke anyere ye ko yere ya de nyana te wa ko jiri wore ti balu jiri wore gilila ni nere shunwe adogo nere gili de beka nere shun balo wi shi gili tsika keka nere shun balo yiri bebi balo a gili de la ne yiri bulu ngumani safe adogo gili nyana maw de be ala ni maya jole ye adogo ko nyana maw de be ala semero nyana maw de be ala ko bebe ifo nona bebe bemba nona ko anya don sikata la fiyo ko ambemba moloma nona arabu be ubemba siraka tubabu be ubemba siraka ko ambemba onde uluka sira moloman umla do ko o kuma mi bleni ko nyumando ko akila nyumando ko mirna nyumando ko nga ko abeka keka dine de kele ko an islam ko islamiyat se ka fuyi changa jamana nyetala awa chrétien ere se ka fuyi chen anga jamana nyetala donc amena baro de ke o ka hakinu lakunu ka miru lakunu o ka don turu e femiye o bena adon o bena anyeyi fana kanga ko intani nyama joy ani baski anga hakilu jagabo akoko nana anga na tani dana ya inga anga tani chen mabi dako do la chente kwanga tani chen o de be ko yin ambulo kwanga tani baski bonye ani karama konnana ko bela folindo mbena hotepa triple hotepa ni anye maya ka nyeta la je no yi développement no yi bono na no yi toton irui développement no yi nyeta yi développement yi fin du monde nyeta yi fin du monde nyeta koro yi ko an ma minu vleya an ga lamaga an ga ketawu an ga ketawu o tono de bi wele ko nyeta ka na yi keta chamange nanyi keta uke nanyi kuke nanyi fion vana ke o feni o kominu ngera de olu jabi de bi wele ko nyeta bita soro jien kono do ko kuketa u fanga ka boni do tayi wa o tono ka bono olu bla do nyi mo be nyanye o chukula pour que ko ka ke pour que fion ga ke kadaka jien ni feflare ni ko o e fen makateke mina voilà c'est pas touchable quoi. Il y a l'émotion dedans, il y a les sentiments dedans, les faits. Ko ani fin et choses il y mi abeye makabekala matériel quoi. Voilà ni de be tien kono. On y fait fla de be koy. Donc ni anyi koye o chokola jien kono mo ko bono na mo ko ka toto iru o ka développement o bi soro o ka koketa walma o ka fin keta o de fait o tonon yala dine bi o impacté tukuri an were minu vle farafina ya mo kan nga problème ni fa nyumen fede problème nyere fe nyumen di mba fi ngo problème bilibili ba ni problème sigi la laje a soupassement re jumenye o dine re di o dine o dine minu na fara ko sama dine o ko o tira ka bo ala yoro kana envers o dine o de problème yere o dine o de an nyeta ka balia kunwi mena ni ko nyetaka ni ko bonona ni ko développement o teke ayre makui ko foita ayreke ko foiti ayreke abike mot de fait il faut des acteurs action quand il y a une action acteur devait aller ko wo ko na be ke do de ba ke
action kele ko fait o feno de action in fana subi yayi donc o ko mi ke fanga don foi were ti yelema ke an yere ko bon an yere pour que an ga ke yelema ke bagay fo an ga labe yelema kama o mun de be ka an bali kan labe yelema kama dine o obstacle belebele ba jumai asa abashimaro a toydi a turuma yoro jumai turu min be ala o folo jumai dine bina hakili mine ka hakili datu ka miri mine ka miri ke atai o koro fen o fen be ni bi miri ala iba dan dine ka miri hake kono dine a fo ka dawro mine iba dan ni kira chrétien ni kira islamien ibi miri ka dan o kashi do ri konna o koro ta une réflexion limitée o imani miri chogo imana chenwere o kofe chogo o chenta bo e kwa o te e nafa kwa o ibida o dine abda horom na dore e ka miri bidan o kokola donc ni e ka miri danai ni taka bi gelea ni e ka miri danai ide nga miri ka dai abina fo mo folo minu nye téléphone gla o olu ya dan romina mo were una na de ka teme o kan donc na ko fora ko folo ya dan romina ko flana ngana na teme o kan o atmi gelea an di bi soro tanto wa hali shini o miri bi kan ka ka kora ke kanani yelema were ala donc dine bi hakili sebaya de mini ala ka hakili bela jelinda o ko ala de bake yaiwa o di obstacle folo manivi ne ko manivi dro afoko amiri bon ni mo mi miri minene dro o yo were di tigla mo minene o di domkelin quoi ni bagan kele ni misi bilibili ba fanga batigi flake bulu o adona misi de kungolo la ko ni flake in fanga ni misi la de ni miketande donc o siranye o de be akungolo konnana o de la abato a chugula no te misi kele manyagale a bi songa flawre bo a chugula de flaw ka hetu hotep mena hotep donc man fanga mana bo chugo tant que miri no manye o ifanga inde o bi ke o bi bara de doyi e ma bibi mani bi bilibili jamjai o ngani hakili tala hakili mi o ba blaka ko ke abi min tonobo o ba blaka koto min kololo bi se ama ani sunkuma ani naturellement o ni o hakili min jedron o ba ya afarkulo imbike naludi abi ken nalumadi o de la ka tetaw bike bashi wala ma ka tetaw bike ko tonon tan yi quoi yayi donc dine bina miri de mine aduna an hakilla ko je ko fi aduna hakilla folo ko je reglana ko tubabu taro ko yahudiya wala nasara tado ko an tay lahrai yayi dine nanani do an ko la folo hal nay baro damne o tubabu keme ka système nyuma minuta o be ka barake ka système ke ka gestion nyuma ke pour que ko bon nola parce que ni nyeta ka ere nani ni fin sabari bi le système le travail wala le travail le système et la gestion o bara ke chuguri bara jume bara système fo kana tant que bara te fo ite folo il faut mettre ça en tête donc aduna angilla ko mama be jena kuy gardiga sibeni do koroy hal ni dey ka sokono o gardiga bi yala kan isoro kite safio ni mi gardiga tu we ambla we mo foria bo o point ndunde chen o te chen de ka fo gardiga de sibeni do amara o gardiga kle kono bi kemenani sorobli ni dadeneja o ta o no duna hakili la doron o bi manivi farkolo salia farkolo duma da o kama an yi koko be jina fion fen be jina an sina ngan sigi o anana don an kungolo la ko be ala ka decision de kasoro an ada tete de fili juguba maka kenya yere a 95% o be yere bulu a to murumuru % o be mogo bulu to fitin de be no e nature ka sharia o be bolika o e wajibi ko rojume ni baluna dondo e be sa o e règle la nature o te fali ni baluna farikulo mena koro dondo la dimisene ko fe korobi frofu itala o koro yere adamana koyi donc o sunfun ka sharia appliquer le ndi yere ka etsegi yere bo minun koro o nga ika kenya bi yere bolo ika dunta beredo ika koketa beredo mo bi minun fana taki segere ni sira ko minun éviter e ka kenya de bokono donc top pourcentage ni minun be yere ma se ka minun éviter o be se ka bo mo gorela o be se ka bo yere la mais bebi sege ma ala no foi tala o di hakilu bara mi misal dima ni anga ma banana ya mami ni dine ba kungolo la kosobe ani tubabu ibita soro sani tubabu yere ka bana folo akeme ka bana sababu feke ka bana sababu dévier il faut éviter les mêmes causes pour ne pas que les mêmes effets se reproduisent
ko sababu to yin pour que sababu bi wolo mina o ki to yin ni tasuma bla kala la be mene ni ma tasuma bla ala temene na yere yo donc o de bi bo e yoro ko kemene bon fo ka do kulo la ko nyeta ka de be an yere bulu ati ala bulu ka fu ala de je ma do da nyeta ka maka do da ko ta kama o techi aji donc dine bi hakli minetandi ka farkulo fuariya ko jere dana ala bato di kama ala mogo jumen ba nga bato la bon ala yere kira mogo di o dine o bolo quoi parce que a personnifiera o an yere man viu me chuko mena o be fora ala la kaba parce que abi dimi o emotion abi nusoja o emotion o ala yere e amanivina maddo la kalula dine la donc fo mogo ka don ka fo an be jemi kono ya o niki bi here nyini o here de ko aw ka keta nyuman tono o de here o bonne jume an wa keta juguman kololo o de bonne ni bonne dra fo do ka keta kololo de ala note ni here yoro dra fo do ka nyuman tono de do abana men hotep triple hotep ola ansina nga ye jaja je ni je laje o je ka wuruki ka bo anona katanye o sigilendo bara system ni system yi je don bara tege bara tono mai ya yi bara tege bara tono mai o bara jumi e de ba laje bara jumi bi e bi se ka bara jumi de ke no bi nafa o e ka bara o e bara doni folo ya don ka bara ke o bara jumi o bara ke chuko ka system do bla ka o bara la pour que bara yi kasi ka tono bon ni fana yi tono soro tant qu'il m'a géré kanye avec tono ba fudi quoi avec sanju jukoro washidi donc wajibi fo ika bara tono ika seka o koloshi kanye ko kerengere kanye ko protéger kanye ko gérer kanye mami tek keme soro keme flafon ni kadi abi me e kana tanye donc dine ba don agilla e kwanga dundoro ko gasige be alabu donc o yemo ko chamam la chinina kwan gardige jati bi ki ma daire me mi ki to jefiu bo o fe ne mi manga ni kele ka fe no jedron adon munde ya to ne aje o seke ko don folo donc ni o seke ko don munde ya to yake o muinde kana so onyo na wore ki soro don wore jabi teke oyi o koro jume ye dingen fleni ika mobili bulbato o ina na tun dingen kono est ce que ala yibi dingen kono ay hakili jagabo dron mais est ce que ni ne kuma na ni sira inve ne mi bi dingen kono ayi kunte da be o donre ka sira wore tabay ni bi dingen kono ite biya kono mais donre ni sigira sira inve ala ko taala rebi jiga kono tuni donc fo ni hakili de kani soro quoi fo miru kani soro donc miri se kani soro ka soro be dine ka fenga kono yayi donc o problème bele ba de be ana fo anga dala de ka fo sungu ka sharia be anka nature ka sharia be les lois de la nature là sont incontestables et inévitables ulu ye soso baluyi onga an yere minnu filɛ diɲɛ na ya de fo an ka dɔn de ko an tɛ ten kɔrɔ ye jumɛn ye ni ye ɲɛtaga ye anw de don ni ye kɔtaga ye anw de don an ma se ko dɔ de kɛcogo la o de bɛ na ni kɔtaga ye an sera ko dɔ de kɛcogo la an sera u gérer cogo la o de bɛ na ni ɲɛtaga ye donc diinɛ bɛ nin miiri de faga ka bɔ mɔgɔ la pour que ka kuma surunya n bɛ na hɔtɛp triple hɔtɛp donc n'a donna mɔgɔ hakili la dɔrɔn ko diɲɛ tɛ foyi ye diɲɛ tɛ foyi ye an bɛ diɲɛ na ya ten dɔrɔn an bɛ diɲɛ na ya alabato de la donc i b'a ye o ye hakili gɛrɛtɛlen de ye quoi o kɔrɔ yɛrɛ bɛ diɲɛ na yan e man ka foyi kɛ diɲɛ tɔnɔbɔ kama bon anw bɛ diɲɛ ɲini na a tɔgɔ de anw bɛ ka lahara ɲini ninnu bɛ kan ka diɲɛ dilan anw ko anw lahara ɲini na ka tila ka tɛmɛ o diɲɛ ɲini na nɔ yɔrɔ o fila ka gɛlɛn dɛ o fila ka suruku sogo fila gɔn tɛ dɔ b'i dan dɛ donc diɲɛ min f'an ka dɔn nafa de bɛ an bɛ diɲɛ de kɔnɔ yan fɔlɔ diɲɛ de bɛ traiter ka ɲɛ bon pour que lahara ka ɲɛ u bɛ bɔ e yɛrɛ de la sa lahara ye jumɛn ye e min filɛ nin diɲɛ na dɛ ɲuman kɛ i tɔnɔma yɔrɔ bɔ diɲɛ na i juguman yɔrɔ i seko kɛ o la i k'o bari ɲuman fɔ ka ɲuman kɛ ka juguman to o de ye maaya tɔnɔ ye o de ye alijinɛ fana ye y'a ye bon diinɛ ka effet jumɛn bɛ tuguni an ka développement kan yɔrɔ ni hakili minɛna dɔrɔn an bɛ sin ka ye ten ja o bɛ wolo ko bɛɛ de la hakili minɛnen de bɛ anw bila ka an ka jamana min n'i ye fantan jamanaw cité anw bɛ a la hakili minɛnen de b'a don i kunkolo la ko i mana baara kɛ ka wari sɔrɔ ko taa wari di alamaa dɔ ma o k'i se ala ma ko maa si tɛ ala sɔrɔ ten i ya diinɛ ka ko ye
donc au lieu de e ka sɔrɔ kelen e ka essayer k'i yɛrɛ tɔnɔ ka dɔ fara o kan ka kɛmɛ kɛ 400 ye ka 400 kɛ 400 ye ka essayer ka développer ka système dɔw la ka baara kɛ e bɛ t'o de di 400 di ka dugawu minɛ a ko ala deli ti minɛ dɛ ala deli yɛrɛ tɛ tiɲɛ ala deli ti minɛ ala deli tɛ tiɲɛ ka t'i jɔ ala kɛ ta ka o ti foyi foyi ye dugawu ma deli ka diɲɛ jamana si jɔ wa a tɛna jɔ ni dugawu kɛmɛ ka magan jɔ n bɛ ɲininka Amérique jɔra ni min ye k'o fɔ ne dɔrɔn Chine jɔra ni fɛn min ye k'o fɔ ne dɔrɔn baara ani système ani gestion a banna wa magan filɛ hali min na bi bi in na a bɛɛ ye baara kelen di n'o tɛ ni dugawu ko don ne ma dala ni dugawu min bɛ k'anw ka jamana kɔnɔ n'o bɛ kɛ diɲɛ fan min fɛ donc dugawu ko tɛ dɛ o de donna an kunkolo la ko dugawu o de la e kan ka i yɛrɛ ka ɲɛnamaya dilan ni min ye e kan ka développer e kan ka wuruki ni tɔnɔni min ye e bɛ t'o di karamɔgɔ dɔ ma k'i sigi ko o k'i se ala ma ko alijinɛ yɛrɛ t'i sɔrɔ ni ka nafolo di donc e ka ɲɛnamaya e bɛ kan k'o de kɛ ka lahara san k'i to diɲɛ e ko k'o diɲɛ ka développer donc c'est impossible o la religion bɛ kan ka n ka ɲɛtaga impacter hali ni sanji mana ko ala ma san na k'a sɔrɔ san ti na ni condition minnu ye a b'olu de bɔ yen pour que san ka na par exemple dugukolo minnu ye dugukolo walawalaw ye n'o ye désert ye i bɛ taa sɔrɔ o sanji nata fanga ka dɔgɔ ka d'a kan sababu dɔw de bɛ san na san t'i n'a fɔ ko mɛlɛkɛw bɛ yala ka ji bɔn o sababu minnu bɛ yen il faut apporter ces causes là pour que san ka na les zones denses là i bɛ taa sɔrɔ diɲɛ jamana minnu kan yɔrɔ a bɛ fɔ karamɔgɔw fɛ ko ni jogo ka jugu san t'i na ye ni jogo juguya ko don anw yɛrɛ bɛ kan ka tubabu minnu filɛ jogo jugu yɛrɛ finmantigiw ye ni gɔrijɛgɛ ni diɲɛ jogo jugu bɛɛ b'u fɛ yen an yɛrɛ bolo yan mais olu bɛ kan ka nɛɛmɛ min sɔrɔ san kɔnɔ anw tɛ kan k'o sɔrɔ fana anw ta in y'a jumɛn ye sisan hotep mɛnna triple hotep ka sigi ka don kɛnɛ kɔnɔ ka bɛɛ lajɛlen fo donc dugawu ko diinɛ bɛna o de wolo hakili la ka baara bɔ i kɔnɔ quoi sɔgɔmada fɛ nin ye dugawu kɛ ko ala k'ale sɔn wari la e wulila sɔgɔmada fɛ i ma ala deli dɛ i y'i da ko dɔrɔn i tilen ka taa minɛburuya la b'a dɔn jɔn de ta bɛ kɛnɛ kan jɔn de ta ye direct ye kɛnɛ kan ko ye donc o tɛmɛsira min bɛ yen diinɛ bɛ kan k'o baara olu de an ka dusu ta ka wuli ka baara kɛ bon diinɛ fana bɛ hakili minɛnen bɛ e bila ko n'i ma taa alikaba la ka munumunu ko e tɛ don alijinɛ kɔnɔ donc diinɛ de b'o don i hakili la ko tant k'i ma nafolo bɔ ka don diinɛ na k'e tɛ don alijinɛ kɔnɔ donc e ka ɲɛtaga nafolo e bɛ to k'o don o de i ka o nafolo in ta ka taga foraji dɔ seni ka yiriforo dɔ dan yiriforo in dannen kɔfɛ ka essayer k'o yiriforo la développer o tɔnɔ ka bɔ e fɛ ani mɔgɔ wɛrɛw fɛ ani jamana fɛ e t'o kɛ dɛ e bɛ to k'o di karamɔgɔ dɔ ma o bɛ t'o don mobiliba dɔ la ka don o kɔnɔ est ce que ɲɛtaga bɛ sɔrɔ tan wa donc nin bɛɛ ye diinɛ ka effet de bon diinɛ fana b'e bila ka taga fantanden fantanduguden fantan jamana den olu de miliyɔn 4 k'o ta jamana kɔnɔ maa dɔw mago bɛ 100,000 dɔrɔn pour que olu k'u ka projet sigi sen kelen kan k'olu bɛɛ to i kɛrɛfɛ i fanda i sigiɲɔgɔnw fanda i fantanden i sigiɲɔgɔnw ye fantanden kelenw ye sɛgɛn b'u kan balo yɛrɛ tɛ kan ka sɔrɔ e ka jamana yɛrɛ dɔgɔtɔrɔso ça va pas e ka jamana ɲɛtaa sira foyi tɛ min ka ɲi hali ka taa sɛnɛkɛforo dɔ ka taa jiriforo dɔ dilan i yɛrɛ wolodugu la walima ka forage dɔ sɛnɛ i wolodugu la ka essayer ka développement la n'a ye diinɛ b'a fɛ yen ko diɲɛ tɛ foyi ko taa lahara ɲini o mana e bɛ taa o wari di ka taa alikaba munumunu dɔrɔn ka na a minɛna wa a ma minɛ wa e t'o kalama alijinɛ sɔrɔla a ma sɔrɔ e t'o kalama mais e bɛ kan ka ɲinɛ k'i bɛ kan ka tagali min kɛ i bɛ kan ka olu de bɔ nɔgɔ la donc ɲɛtaga bɛ gɛlɛya o cogo la anw ka jamana filɛ nin ye église hakɛ min bɛ yan misiri hakɛ min bɛ yan n'i ye a misiriw ta n'i ko i bɛ tɔnɔ dɔ fɔ misiri la i tɛ tɔnɔ foyi sɔrɔ a la n'i ko i bɛ tɔnɔ dɔ fɔ église la i tɛ tɔnɔ foyi sɔrɔ a la min bɛ ɲɛtaga la na église tɛ taxe sara misiriw tɛ taxe sara misiri tɛ impôt sara église tɛ impôt sara misiri tɛ mɔgɔ recruter k'a fɔ k'i bɛ don da la n'i taara a bɛ n'a fɔ ni usine jɔra a bɛ mɔgɔ recruter ka baara kɛ mais misiri tɛ mɔgɔ recruter o k'a fɔ aw ka bila misiri baara la yan aw ka denbaya dahirimɛ kalo la aw bɛ 20,000 2040 sɔrɔ pour que aw ka bɔ nɔgɔ la ayi a bɛɛ ye fitabila hali ni e b'o gardien la n'i y'i da gɔngɔ wariko la ko i tɛ siran ala ɲɛ ko ala ko de don ala baara de don donc e ka ɲɛtaga bɛ to kɔfɛ o la église la même chose bon i bɛ taa sɔrɔ duguw la fantanduguw la sɛgɛnbaatɔ duguw la o église ɲɛnama bɛ yen miliyɔn 10 nin kɔ o misiri ɲɛnamaw bɛ yen miliyɔn 20 nin kɔ hali n'i ye nafolo sɔrɔ n'i ma misiri jɔ e tɛ mankutu ɲuman sɔrɔ k'a sɔrɔ e bɛ taa misiri jɔ dugu min na minɔgɔtɔw kɔngɔtɔw fiyɛrɛtɔw banabaatɔw
misiri million tan ni kɔ k'a fɔ i tɛ se ka hali bɔgɔ dɔgɔtɔrɔso de jɔ ka minɛn dɔw latigɛ pour que hali ni muso min bɛ jigin o ka taa jigin denmisɛnnin minnu banabaatɔ bɛ dugu ni dugu tɛmɛ olu ka taga ye wa est ce que o tɛ ɲɛtaga la na wa donc diinɛ ka kɔlɔlɔ de filɛ an ka jamana ɲɛtaga kan donc mɔgɔ minnu kan ka fɔ ko ayi n'a fɔra k'an ka segin an yɛrɛ ma an bɛ se ka ni diinɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ayi diinɛ bɛ nin état de la wa ni nin hakilina nana an ka jamana kɔnɔ sisan a bɛ n'a fɔ tic tac a bɛ n'a fɔ ni mobili pneu banana a balannen don fɛn min na aw k'o tigɛ ka bɔ yen dɔrɔn a bɛ tɛmɛ sisan c'est comme ça le blocage là c'est au niveau des religions il faut qu'on soit très clair sur ça san'an ka misiribaw jɔ jamana kɔnɔ tɔnɔ t'a la au contraire misiri yɛrɛ bɛ ka na haine de ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ parce que ni bɛnbaliya bɛ yen dɔrɔn dites-vous que développement tɛ yen c'est l'union qui fait la force donc la désunion là la haine là les mosquées sont à la base les églises sont à la base les religions même sont à la base de ça parce que diinɛ de b'i ban i mɔgɔ ɲɔgɔn na diinɛ de b'i mɔgɔ ɲɔgɔn ɲugun don i la chrétien silamɛ ɲugun b'o la silamɛ chrétien ɲugun b'o la diinɛ de nɔ tɛ wa ni kɛra sunamɔgɔ ye siyaw ɲugun bɛ e la siya sunamɔgɔ ɲugun bɛ e la donc diinɛ de nɔ don bon a ka gɛlɛn aw ka taga ɲɛ o la ka d'a kan ɲɛnamaya ye ɲɔgɔn tɔnɔbɔ de ɲɛnamaya ye ɲɔgɔn dafa de donc e kan ka kɛ ka mɔgɔ min dafa o ɲugunnen don e la e tɛn'o dafa ale mago bɛ sa ye e fana mago bɛ sa koto dɔ la ka d'a kan a bɛɛ bɛ c'est de la complémentarité qu'on doit faire dos à une personne foyi danni fɛn foyi tɛ nafa kɛ min na a tɛ diɲɛ kɔnɔ a tɛ foyi tɛ toute vie est sacrée il faut reconnaître ça donc quand vous croyez vraiment que toute vie est sacrée vous allez donner plus d'importance à toute vie et un respect monumental à toute vie et une coopération réciproque entre vous et toute vie donc o de bɛ na ni ɲɛtaga ye a kana kɛ mɔgɔ si kɔnɔ diɲɛ na ko i kelen bɛ se ka taga abada sɔgɔmada fɛ n'i wulila i présidentɔ n'i bɛ taa daraka min dun i bɛ taa sɔrɔ o daraka buru dɔ y'o dilan donc n'o tigi kun tɛ yen dun n'i wulila i bɛ samara min i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ k'o baara kɛ donc diɲɛ ye ɲɔgɔn dafa de ye ten donc fo fara ɲɔgɔn kan de ka kɛ fara ɲɔgɔn tɛ se ka kɛ ka sɔrɔ dusukun fununen don ɲɔgɔn dusukun de bɛ funu ɲɔgɔn kɔrɔ ni diinɛ sababu ye la tatakhizu aduwwakum awliya in istahabul o n'a ɲɔgɔnna aya minnu bɛ yen ka mɔgɔw dusukun fɔ ɲɔgɔn kɔ k'an ban ɲɔgɔn na i ma yahudiyaw ni ko chrétiens ni silamɛw bɛn tɛ yen donc o bɛnbaliya olu de y'an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ka kɛ bolokurun kelen ka se ka mɔnɛ bɔ anw bɛ kɛ bolokɔni den kelenw de a bɛɛ bɛ kari-kari ka ban donc an ka ɲɛtaga bɛ gɛlɛya i y'a ye sani ka taga misiri jɔ i faso la kɔngɔtɔ jamana na taga ni fɛlɛ min bɛ a dugulamɔgɔw activer il faut que tout le monde soit actif société kɔnɔna na u ka activer u ka baara kɛ u ka tɔnɔbɔ kɛ u ka bɔ kɔngɔ na u ka bɔ minɔgɔ la u ka bɔ fɛrɛ la u ka bɔ bana na o de b'i ka dugu taa ɲɛ bɔ diinɛ de b'o bɔ i hakili la ko misiri kelen n'i y'a jɔ dɔrɔn alijinɛ so kelen baraji alijinɛ étage bɛ jɔ yen bon e b'o alijinɛ étage nɔfɛ boli la e ko e ka diɲɛ jɔya ka taga a bɛ gɛlɛya bon diinɛ nana hakiliw mara nin cogo de la tan donc ka kuma surunya ya ka bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ka bɛn ni kuma ye nin de bɛnna an bolo donc mɔgɔ minnu bɛ kan k'a fɔ ko diinɛ ko bɛ se ka diinɛ yɛrɛ de ye problème ye quoi ni mɔgɔ y'a lajɛ ni nin lajɛli minɛ i b'a dɔn diinɛ yɛrɛ de ye problème ye ka d'a kan maa si tɛ ni hakili tɛ kɔnɔ si tɛ pan ni kɔnɔ wɛrɛ kama ye maa si tɛ taama ni maa wɛrɛ sen ye donc pour que an ka taama n'an sen ye diinɛ ko ayi fo an ka taama ni dɔ sen de arabuw ta walima tubabuw ta voilà l'obstacle donc o de kɛmɛ ka hakiliw minɛ an kan ka sɔrɔ o sɔrɔ don i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ kelen bɛ miliyɔn tan don kuranɛ na ka to k'o bila misiri kɔnɔ dɔrɔn livre la dɔrɔn i limanaw ni jamana yɛrɛ ka ɲɛtaga système minnu bɛ sɛnɛ ani mɔni a tɔgɔ ye di ani yiriforoko e kan ka investissement k'o minnu na ka don mɔgɔ dɔw bila baara la o la pour que o tɔnɔ ka bɔ jamana k'o tɔnɔ bɔ ayi a bɛ don i kunkolo la de ko nin baraji de ka bɔ donc e bi o to yen ka sɔrɔ ka taga ni nin donc an filɛ dingɛ de kɔnɔ tan bon tant que nin hakilina ninnu bɛ tant que diinɛ ma bɔ yen nɔ a diinɛ miiri ma bɔ yen nɔ an ka na maaya kɔnɔna na an ka maaya kɛ ka taga ni maaya ye an bɛ mɛn ka sɔrɔ a ma bɔ nɔgɔ la wurudi t'o ɲɛ yasi kalan t'o ɲɛ zadinasulayi kalan t'o ɲɛ foyi foyi t'o ɲɛ seko ko t'o ɲɛ kutubu ko t'o ɲɛ n'o tɛ kutubu tɛ ameriki seko tɛ ameriki ɔwɔ a tɔgɔ ye di an ko maaba minnu bɛ yan o si tɛ sini a si tɛ irisi la nka olu de ka kini tɔ bɛ na d'an ma yan o si tɛ taiwan o si tɛ brésil donc an kan ka kunu ka bɔ sunan na hot tap